إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على هذا النبي الأمي وآله وصحبه الكرام وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد. ولما الإسلام وأمي فلك ما تبع الله سبحانه وتعالى تنو كبارك لك والمالون matamiyato ambalola kaka kalu belebele no sungalo eko shunka ban ka bidama no serie no ekanga ni sondia ko lamun kan ko lale Allah subhanahu wa ta'ala wal mimandonka ko lale ala barkadaka kalon kela ale ala ka hina de kono anaka samantia amakanga kudona amakanga fangala laula an hadana Allah natumake ala de yankanda an fanga tutisi anga kudon tisi. وهذا من فضل الله تعالى ni ala kastamatiyale علينا أونك وأم بي ala di barkala وأم تك فوي وركه ni be bunya ka bo anyoro ni be chaya ka temenika sabula ala te fenfe ni nafole kanga dama ate fenfe kanga dama ala ni bunya yi ala karle no ka bo dani fen bela jele ma sabula fen be ale de tay wala mangi ni ade yirala ka kuma ga nyuma unfo ka fa alhamdulillah ka la barkala katano ulani ala ni nema ni kenni awye ambi follow de kamunke o de ye ka fo aya don na ya la tano ka ala barkala ama don ka fo bara koromando li an circolaka o ye sungalo minan digila ka tema la tanjandola o sungalo kele ni an flambola kono wala ala bo latige mogoli ye danfon chela mogo min ka ko belendo ama sabula tan temenina aw ni dɔw jɛnana ɲinan san olu ma sɔrɔ n'an ye jamana wa lɔn fana don dɔ bɛ na san dɔ la kalo dɔ la sunkalo dɔ la a bɛ fɔ kari tun bɛ n'an ye san dɔ tɛmɛna kari tɛ n'an ye ɲinan san u bɛ fɔ dɔw bolo san nata la o la an y'a lɔn wagati kɔntelen don ka bila an ɲɛfɛ n'a dafara don min na an bɛ taga komi foyi ma kɛ wa hakɛda o kosɔn an ka dɔn ni ala ye ni donba ni di an ma an y'a dɔn nisɔndiya dono ka farifoni k'a la k'an yɛrɛ labɛn k'an yɛrɛ sape ka ɲa cɛw la k'an kasa diya ka na misiri la komi a kɛla cogo min na musow bɛ se ka serikɔ furucɛw fɛ yen u ka jɛ k'u yɛrɛ labɛn cogo ɲuman na laada la min bɛ bɛn olu yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ a bɛnna fini sugu la a kɛla an ka laada fini ye o a kɛla fini wɛrɛw ye cɛ ni muso cɛla la sira dayɛlɛlen don ka aw kɛ ka ɲɔgɔn lanisɔndiya ka ɲɔgɔn ɲa dagamu k'o kɛ ɲɔgɔn ye dusukun na dagamu o kɛ ɲɔgɔn ye donba dɔ de ye bi ye musobaw b'o dɔn cɛbaw b'o dɔn o la ni an y'o dɔn k'a fɔ nisɔndiya don no ka fini ɲuman don k'an kasa diya ka domuni kɛ ka mini kɛ ka fara mun kan ala ko ɲuman ala waliɲuman dɔn kan ka kɔrɔ kɛ an bɔla kalo belebele min na n'o ye sunkalo ye o kun cɛlen filɛ seli de la bi an bɛ kalo min kɔrɔ fɔ shahru shawwal eji kalo ye kalo 3 shawwal dhulqaada wa dhulhijja ala ye min k'an ye an filɛ ka bɔ kalo belebele min kɔnɔ n'o ye sunkalo ye ka na kun cɛ ni donba nin ye n'o ye seli ye an filɛ bi an bɛ kalo min kɔnɔ a tile fɔlɔ o de shawwali an b'o de la heji kalo bɛ daminɛ ni don fɔlɔ nin de la fo ka taa se an ka don heji kalo la tile 10 min bɛ taa kɔnɔ n'an bɛ don seliba la donc an bɛ baara de la baden silamɛw an bɛ mission de la baden silamɛw an t'a fɔ k'a banna ko sunkalo banna a banna non abada sunkalo de ta wagati période de tɛmɛna mais ala bato bɛ continuer n'an bɔla saison dɔ la an bɛ don saison wɛrɛ la an t'a fɔ ko a banna silama tɛ ala bato ka kɛ dugu dɔ taga ye k'a fɔ ni sera dugu karisa la min ka doni bila k'an yɛrɛ lafiya k'a fɔ tɔgɔma banna ala bato to ye dɛ ala bato ye sirajan dɔ de tɔgɔma ye i b'a voyage de la fo ka taa se don min na ni i minɛna i tɛgɛ ma k'i to a sira tɔgɔma kan donc an bɛ ala bato le fo ka to ala bɛ an ta don dɔ la k'a sɔrɔ an bɛ bato dɔ de hala de kan
tumaro an tun bɛ sun dɔ de ko kunna walima an tun bɛ teri dɔ de ko la walima an tun bɛ sarakatu dɔ de bɔli la walima an tun bɛ ɲumanya dɔ de la k'an to o baara la saya bɛ na an ta an tɛgɛ ma mumini bɛ ala bato kɛ fo don min na ala bɛ na a ta ka to lihala dɔ kɔnɔ a laɲini tun ye bɛna ɲuman dɔ kɛ mais mumini t'a fɔ ko n ye sun dɔ k'a kɛla caman kɛla ten n bɛ n sen bɔ a la n ka seli caman kɛ ala ye n bɛ n sen bɔ a la n ye sarakatu caman bɔ wa ne sela wagati la bi ne ye n sen bɔ sabula caman kɛla o tɛ silama ka mission ye mission min bɛ kun don o ye silama b'a dɔn don min na ni bɛna soma yɛlɛma n ka sa k'an to sujuru la n ka sa k'an to heji la n ka sa k'an to sarakatu bɔ la n ka sa ka to n bɛ kuma ɲuman fɔ la n ka sa ka to n bɛ maa ɲuman dɔ ka wale ɲuman dɔ ladege la o kosɔn ni ala y'o kɛ silama ye ka don a kunkolo kɔnɔ ale b'a lɔn k'a fɔ ko baara de bɛ ale ma tɔgɔma de bɛ yen hali bi a ma ban o kosɔn an bɛ ala deli an kana ɲina an ye min kɛ ka tɛmɛ an ye caman kɛ dɛ mais an y'a lɔn hali bi dɔ b'an ɲɛ kɔ tuguni ka kundocogo ɲuman ka nɔgɔya ne ni aw ye ala k'o kɛ an ye min don kalo la ka tɛmɛ a laɲini tun tɛ ka an jankata wallahi ala ma laɲini k'an jankata wa a ma kɛ fana k'a fɔ ko ala ma kadi nin kɛ ten f'a y'a kun la kan a ko kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ako mu'minuna ya ayyuhal ladhina amanu ako aw munu liman yala kutiba alaykumul siyam ko sun kɛla aw ma jagoya kama cogo min na kutiba ala alladhina min qablikum a jagoyala k'a fɔ aw ɲɛ mɔgɔw tɛmɛna a kɛl'olu ka jagoya ye laɲini juma kosɔn sun ka doni la'allakum tattaqun ay se ka la saranya sɔrɔ c'est une formation su donkun ye ka formation de kɛ n'an bɔla kɔnɔ formation résultat juma bɛ sɔrɔ waati min na n'an ka ɲumanya sera ka latele sun kɔfɛ waati min na ni an ka jugumanw ye k'o to yen sun kɔfɛ a bɛ lɔn k'a fɔ an bɔla formation min kɔnɔ vraiment a réussi la mais n'an bɔla sunkalo kɔnɔ an degela tiɲɛni kɔrɔma min na fo dɔ de bɛ farala o kan ɲuman fitinin min tun b'an bolo o yɛrɛ bɛ kɛla o tɛ yela tuguni kumakan ɲuman tɛ bɔla da la miiriya ɲuman tɛ ŋɛniyaw kɔnɔ an tɛ sira ɲuman kan sun donkun tɛ sabula kɔngɔminɛ nafa tɛ se ala ma n'an ye dumuni fana kɛ tɔɔrɔya tɛ se ala ma ala karilen don ka bɔ anw ma an tɛ foyi ɲɛ ala ma hinɛ de ka an bila ko dɔ la ka résultat fɔ o kosɔn ni ala y'a nɔgɔya an ye an bɛ continuer nin baara nin de fɛ fo n'ala y'an si sabati sunkalo wɛrɛ bɛ don a kɔnɔ o dɔ ye mun ye bi don nin na an ye silama de ye nin y'an ka seli de ye an tɛ chrétien ye dɛ chrétienw ka seli bɛ yen anw tɛ josɔnna ye wa josɔnnaw ka seli bɛ yen wa anw tɛ mɔgɔ ye minnu fana ko ala tɛ yen parce que dɔw ko ala ko tɛ tiɲɛ ye an ti ni olu ye sabula n'olu ka seli sera u b'a kɛ ka bɛn u ka laada le ma wa anw ka silamɛya kɔnɔ anw tɛ an bɔ ɲɔgɔn fɛ kafiriw la الرسول عليه الصلاة والسلام من تشبه بقوم فهو منهم ni yɛrɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ ni jama dɔ i b'u dɔ ye dɛ mais problème ye min ye k'i yɛrɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ ni mɔgɔ dɔw ye o t'i reconi i bɛ ni minnu ye olu fana t'i reconi i bɛ laban ka kɛ kɔnɔ tɛ wara tɛ ye komi dɔw bɛ komi dununkɔrɔba kunkolo olu bɛ komi kimanji o bɛ nan bɛɛ la u welela yɔrɔ min na o bɛ yen o ma wele yɔrɔ min na o bɛ yen kafiri fɛti nana a b'o ɲɛfɛ silamɛw ka fɛti nana a b'o ɲɛfɛ mun ko silamɛya tɛ tiɲɛ ye kerecɛnya tɛ tiɲɛ ye jifuya tɛ tiɲɛ ye ala yɛrɛ tɛ yen olu ka fɛti b'o ɲɛfɛ o de ye balawu ye o de ye fitina ye i ye kɛ kelen na i ye lɔn ni o ye wa a bɛ lɔn nin ye karisa ye o la anw ye silamɛ ye bi an t'an yɛrɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ kafiri la an ka domini fɛn na an tɛ dulɔ min parce que ko seli sera an t'an yɛrɛ lakolonya ka bɔ kɛnɛ ma parce que ko seli sera misiki jeu fɛti tɛ ɲɛmɔgɔya kɛ fɛti tɛ ka taa boîte la o fɛti tɛ wala ala sɔsɔlaw ka fɛti tɛ silama bɛ domini kɛ domini min nɔgɔyara i ma i bɛ ji min nɔgɔyara i ma i bɛ fini ɲuman don n'a ma kɛ cɛw fanfɛla ye a bɛ fɔ fini ma ko hariru fani o ye fini ye o tɛ bɛn cɛw k'o don o b'a fɔ ko sawu o fini qualité cɛw t'o don musow de b'a don wa fana an t'a fɔ muso ye ko ye mɛsi don wa mɛsi donni ye haramu de ye o tɛ don muso ka
masiri kɔnɔ silamɛya bonda si fɛ hali n'a sɔrɔla ko ne ni cɛ fila cɛ don wallahi haramu don a bɛ komi dulɔ i ye dulɔ min mɔgɔw ɲɛfɛ o dulɔ ye haramu ye i ni cɛ ɲɛfɛ i ye dulɔ min o dulɔ ye haramu ye asuli yɛrɛ ye haramu de ye wa kana fɔ ko an karamɔgɔ n'an y'a don an n'an cɛ ɲɛfɛ don est ce que o ti bɛn wa ala yɛrɛ de y'a haramuya n'a ka ciden ka walawalali sallallahu alaihi wasallam muso bɛ se ka a kun dan muso bɛ se ka a kun siri muso bɛ se ka a kun kɛ cogo caman na n'a seba a bɛ sani don a kunkolo la n'a seba a bɛ jama don a kunkolo la muso ye masiri de ye muso kofɔla ni masiri de ye muso bɛ labɛn ni sani de ye n'a se b'i ye mais mesi tɛ masiri fɛn cɛ la wala anw fana an b'an yɛrɛ labɛn muso ɲɛfɛ o ye sunna de ye e le bɛ fɛ muso yɛrɛ masiri i y'a ye a cɛ ka ɲi i b'a fɔ madame mashallah tu es très belle muso fana bɛ fɛ ka ile fana ye ko mon chéri vraiment tu es beau il faudrait que les deux mots là fa ye ɲɔgɔn sɔrɔ ele kana to muso bɛ yɛrɛ waati bɛɛ muso de b'a yɛrɛ karaba ka yɛrɛ labɛn ile ye toi tu fais pas d'effort waati bɛɛ bɛ baarakɛ fan de la waati bɛɛ bɛ derekeba fɛgɛma dɔ de la ko toujours ele bɛ fɔɲɔminɛ de la mais muso tɛ fɔɲɔminɛ wa n ko muso b'a yɛrɛ doublé ka fini caman don ka yɛrɛ masiri ka yɛrɛ cɛɲa e ɲɛfɛ e b'a lɔn a ma ko mashallah muso bɛ kale la i b'a faamu a bɛ jabi la muso b'a yɛrɛ ɲɛgɛn dɛ a bɛ dɔw tulo sɔgɔ o yɛrɛ ye jangata fitinin dɔ ye waati la nin bɛɛ bɛ yen dɔw yɛrɛ ka cɛɲa ale tɛ muso ye ka cɛ ka ye fo ni muso ye sumani turu a nun na a b'a muso ma ko de ka d'ale muso bɛ taa sumadi turu a nun na mais aw t'an yɛrɛ sɔgɔ foyi si la n'a cɛyala dɔrɔn i b'i yɛrɛ coiffer a banna k'i sɔnifara tigɛ a banna les femmes u bɛ caman kɛ en terre comme ça. Mais minimum, arrange-toi quand même. Il faut qu'il s'en y enterre. Arrange-toi quand même. Fini fleur, fini tchela. Min ye choko tchekai. Oh donc, madame yese au moins, halina sur la bikono. Ah ma chérie aujourd'hui là, machallah. Musobe musola ou tout ka tchauka tchenya do wati do la faut. Kabadan kodo c'est fait quoi parce que tchebi tire blasphémie do la warati do la occasion boloma. Muso ko mais déjà tu es joli garçon moi il ne savait pas. Mais il est comment tu es joli. Ja fini don chogo do be mo chejugu ya ja fini don chogo do fana be mo chenya anya jija kana tu muso nyefe wati be comme a sigilai ku a mama chele biye tout en toi tu es là comme son grand-père na yi avec comme ka mama chele tu ne changes rien de couleur il be wati be comme mo mi na be shila de goule kono tu es tout en sale. Hein? Donc il est qu'à coller, mais quelqu'un il va au travail, c'est là, il se lave. Mais ça quel intérêt? Au moment où il y a il y a la fin nola, il y a dran nola, il y a bon kassabe bo, à ben noronino. Au moment d'aller au travail maintenant, il dit que tu t'en vas au dehors. Mais l'heure de travail, qui la wati mina, saniati, barawati le saniabi, selini be an kalanina, an sania digi. An sania digi, bitanika bwelena beide, wadki dako ki da sania. Voilà, ama fo mo we cigarette mi no israna wa kala koso obu muso torola surtout cigarette qualité o kacha ama la de la nkisa koroma do temena akume fo munu ma ko job no fitre kata se malburuma o cigarette jugunu nugu amo do tellement nugu muso toro ni sani yubugo kasa mandi no lali kereba ko shebo ni shede sirleme ikerefe hara tout ka kola muso be toro muso be degu imagine toi courant tige funeli be bongono o cigarette mina ada wagale de ikerefe ika famu a faru sogo la c'est wasidi woda be cigarette shibe bola fe si la même masonima ika famu ire sania taba o kona alhamdulillah shamaga tabatoi sabula o mimbaga wati be ada kurulendo nako kabi daji seri subhanallah niko assalamu alaikum wa salam ale ne kurulendo adala il est sale de base. La main il est haramuya parce que ata dama den yirani yira chogo nyumai on est propre dans ce sanima de anouye dans ce nyuma de ala ya dani sani ala fetra saniya dans chogo nyuma donc bitani kame ka do faraka donc amo fo balma nyina les joie donné les nisondia donné qu'elle est donteni hal ni kele be bi abalo ne biye e ga famu ka yele nyoron fe ka yafa nyoron ma ka tabari nyoron koro ka do ke nyoron ye ka ala deli parce que ni nisondia ni kono ni do kela ashamana abijabi sabu la heret na taw kacha wi ga famu toroya fana be nana san wɛrɛw la hɛrɛw bɛ yen tɔɔrɔyaw bɛ yen n'an jɛnna ka ala deli nisɔndiya la k'a kɛ hɛrɛ kɔnɔ insha allahu ta'ala a se bɛ ala ye ka dɔwɛrɛ bila an si la o hɛrɛ bɛ wara ni ɲinata nin ni ala ka jɛ bɛ ala deli ala k'o kɛ ne ni aw ye ala ka ne ni aw siw sabati ala k'an ka furu baraka ala k'an denw laɲa minnu denw fɔla
sira kɔ an b'a la deli ala k'u laseri kɔ k'u bila sira kan k'u bila sira tilenlen kan sira min tɔgɔma bɛ den yɛrɛ nafa a bɛ ne nafa a bɛ e yɛrɛ nafa wa a bɛ kabila nafa wa a yɛrɛ bɛ duniya bɛɛ nafa ala k'o den sanumaw barakamaw di an ma wa den minnu bɛ yen sisan don n'olu kɛlen bɛ ka dɔrɔgi de ta k'o yɛrɛ siri dɔrɔgi ma dɔw ka dulɔ ta k'o yɛrɛ siri dulɔ ma dɔw yɛrɛ ka murufa ta u bɛ bɛn mɔgɔw kan dɔw ka bese ta u bɛ bɛn mɔgɔw kan dɔw kɛlen bɛ ka maramafɛn ta ka mɔgɔw ni tiɲɛ k'o ka fɛnw minɛ o la e an b'a la deli nin fanba n'i y'a filɛ a denw fanba bɛɛ ye silamadenw de ye n bɛ ala deli ala ka tubi nɔgɔya o ye k'u bɔ a baara la n bɛ ala deli ala k'o kɛ sabula silamadenw de cogo min na u bɛ bɛn mɔgɔ mun kan n'i y'a mɔgɔ fanba filɛ a bɛɛ fana ye silamaw de ye fana n bɛ ala deli nin ye fitina ye anw yɛrɛ de ka so kɔnɔ an b'a la deli ala ka ji kɛ a fitina na ala ka ji kɛ a fitina na ala ka an siw sabati ala ka san hɛrɛ caya an bɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn ye an b'a fɔ san min bɛ yen n'o ye san nataw ye o caman bɛ ala bolo a b'a di a tɛ san fana bolo a bɛ deli de a b'a di ma an b'a deli a caman b'a bolo ala k'o d'a ma k'a di an ma ale batoli la ala k'o kɛ kɛnɛya la lafiya la ka musakaw nɔgɔya an ye ala k'o kɛ ala kana an bila jɔyɔrɔ la ala kana an lebu ala kana an jigintaya ala kana an kɛ mɔgɔ ye minnu b'a fɔ lon bɛ woyi ka ala an kisi ka bɔ a ma ala an fara mɔgɔ kan mun b'a fɔ alhamdulillah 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 ala k'an fara o jama kan ala k'an siw sabati ala ka baraka don ne ni aw la ala ka hɛrɛ hɛrɛ ala ka jidi an ka silama feere minnu n'o dalen don n'o kɔnɔ an ye an b'a ladeli ala ka ɲiniw bɛɛ lajɛlen na anw yɛrɛ fana bɛ yan don dɔ ko don ala k'an ta kɛ don min n'a bɛ kama hɛrɛ don ye ala k'o kɛ ka an bɔ diɲɛ kɔnɔ ni hɛrɛ ye mɔgɔw bɛ kasi la o y'a sɔrɔ anw bɛ nisɔndiya la an b'a ladeli ala k'an ta kɛ o ye ka kaburu kɛ an ma nɛɛma ye ala bɛ o de kɛ la wa kiyama jɔ don kɛnɛba jɔ an sigilen filɛ tele min kɔrɔ nin dɔw yɛrɛ degulen don a bɛ anw yɛrɛ tɔɔrɔ o la a ka d'an ye kuma yɛrɛ ka tigɛ ten mɛ an bɛ jɔyɔrɔ don wɛrɛ la kɛ o denw tele ka bon ni nin ye dɛ tele kɔrɔ jɔ i m'a ye an bɛ don nin wele waati bɛɛ ko jɔ don parce que lɔni de bɛ sigi ten wa tele de jɔlen b'a fanga ka bon e an b'a la deli an sigila tele min kɔrɔ nin masali ɲɛ bɛ an na nin ka d'a ye kosɛbɛ k'a kɛ ka hinɛ an na k'a lɔn anw ye misikina ye anw lanfoyalen don nin filɛ nin man di an ni ye an y'an minɛ an yɛrɛ la degun min kɔnɔ an b'a deli a ko o falen k'o kɛ kiyama jɔ degun falen ye k'o wuli k'o ban k'ala k'o kɛ ala k'an ka sɛgɛ kɔfalen hɛrɛ la ala ka hɛrɛ kɛ ne ni aw ye duniya ka hɛrɛ kɛ ne ni أو الهرة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم إنا نسألك من خير ما سألك من نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وأنت المستعان وعليك البلاغ لا حول ولا قوة إلا بك اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما فألك أنسي سبتي ألك سير الشيء والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين. Nous arrivons à la fin de Ramadan. Ce que je conseille à mes frères et à mes sœurs, c'est de rester constant dans l'adoration d'Allah. Et sache que le prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit Ya ayyuhan nas, khudhu min al-a'mali ma tutiqun, fa inna Allah la yamal hatta tamallu, wa inna ahabba al-a'mali ila Allah ma dama wa in qal. Il dit, oh vous les gens, prenez des axes que vous pouvez supporter, yani de faire à long terme, car Allah ne se lassera pas jusqu'à ce que vous vous lassez. Et l'acte le plus aimé par Allah, c'est celui qui est constant, même s'il est peu. Vous avez pris, mes frères et mes sœurs, l'habitude, par exemple, de faire salat al-Fajr à la mosquée pendant Ramadan. Eh bien, reste sur cet acte-là. Le Seigneur de Ramadan, c'est le Seigneur de toute l'année. Sois constant dans le fait d'aller à la mosquée et faire salat al-Fajr. Certains frères ont pris pour habitude de faire 2 ou 3 rak'ah à la nuit avant le Fajr. Sois constant dans cette adoration-là, car c'est l'acte le plus aimé par Allah, celui qui est constant même s'il est peu. Beaucoup de frères se sont éloignés des bars, se sont éloignés des boîtes de nuit, se sont éloignés de tout vice et ont cherché à occuper leur temps dans l'adoration d'Allah. Ne perdez pas cette habitude, les frères et les sœurs, après Ramadan. Et ne croyez surtout pas que le bonheur, il se trouve dans la transgression d'Allah. Jamais. Le Nabi sallallahu alayhi wa sallam, il nous dit Yaqulu rabbukum, votre Seigneur vous dit Ya ibn Adam, tafarragh li'ibadati, amla'u qalbaka ghinan wa amla'u yadayka rizqan. Ya ibn Adam, la tuba'id minni, amla'u qalbaka faqran wa amla'u yadayka shughlan.
Allah il nous dit, ô fils d'Adam, vide-toi pour mon adoration. Je vais remplir ton cœur de richesse et tes mains de subsistance, de rizq. Il ne te laissera pas pauvre, tu auras tout ce que tu veux. Et ensuite, Allah il dit, Ya ibn Adam, ô fils d'Adam, la tuba'id minni, ne t'éloigne pas de moi, c'est-à-dire ne t'éloigne pas de mon adoration. Amla'u qalbaka faqran wa amla'u yadayka shughlan, parce que si tu t'éloignes de moi, je vais remplir ton cœur de pauvreté, malgré que j'aurai rempli tes mains d'occupation. C'est-à-dire que tu vas tout faire pour être heureux, mais tu ne le seras jamais. Allah ne t'a pas mis fait dunya pour que tu t'y amuses et que tu y joues et que tu fasses n'importe quoi et que surtout tu le transgresses. Allah t'a créé pour l'adorer. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسِ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Utilise cette dunya pour mériter le paradis avec. Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, il dit إِنَّ اللَّهَ لَمْ يَخْلُقكُمْ فِي الدُّنْيَا لِتَرْكُنُوا فِيهَا وَلَكِنْ جَعَلَكُمْ فِي الدُّنْيا لِتَطْلُبُوا بِهَا الْآخِرَةَ فَأَثِّرُوا مَا أَبْقَى عَلَى مَا أَفْنَى وَلَا تَغُرَّنَّكُمُ الْفَانِيَ عَنِ الْبَاقِيَةِ فَإِنَّ الدُّنْيَا مُنْقَطِعَةٌ وَالْمَصِيرُ إِلَى اللَّهِ. Allah ne vous a pas mis fait dunya pour que vous y soyez des piliers, simplement que vous vous occupez d'être riche et célèbre, mais il vous a mis fait dunya pour que vous demandez le Jannah avec. Faites avancer toujours l'éternel sur l'éphémère, et que l'éphémère ne vous nuise pas votre éternel, votre éternelle vie. Et sachez que tous les chemins que tu prendras vont se couper, et que tout ce que tu fais, tu finiras par arriver vers Allah. Par conséquent, reste constant dans l'adoration que tu faisais pendant Ramadan, continue à adorer Allah Azza wa Jal, ne perds pas ton temps, pire que ça, ne gâche pas ta vie dans la transgression, et sache que ton bonheur se trouve dans l'adoration. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyid al-mursalin. Nous arrivons à la fin de Ramadan. Ce que je conseille à mes frères et à mes sœurs, c'est de rester constant dans l'adoration d'Allah. Et sache que le prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit, Ya ayyuhan nas, khudhu min al-a'mali ma tutiqun, fa inna Allah la yamal hatta tamallu, wa inna ahabba al-a'mali ila Allah ma dama wa in qal. Il dit, oh vous les gens, prenez des axes que vous pouvez supporter, de faire à long terme, car Allah ne se lassera pas jusqu'à ce que vous vous lassez. Et l'acte le plus aimé par Allah, c'est celui qui est constant, même s'il est peu. Vous avez pris, mes frères et mes sœurs, l'habitude, par exemple, de faire salat al-fajr à la mosquée pendant Ramadan. Eh bien, reste sur cet acte-là. Le Seigneur de Ramadan, c'est le Seigneur de toute l'année. Sois constant dans le fait d'aller à la mosquée et faire salat al-fajr. Certains frères ont pris pour habitude de faire 2 ou 3 rak'a à la nuit avant le fajr. Sois constant dans cette adoration-là, car c'est l'acte le plus aimé par Allah, celui qui est constant, même s'il est peu. Beaucoup de frères se sont éloignés des bars, se sont éloignés des boîtes de nuit, se sont éloignés de tout vice et ont cherché à occuper leur temps dans l'adoration d'Allah. Ne perdez pas cette habitude, les frères et les sœurs, après Ramadan. Et ne croyez surtout pas que le bonheur, il se trouve dans la transgression d'Allah. Jamais. Le Nabi sallallahu alayhi wa sallam, il nous dit, Yaqulu rabbukum, votre Seigneur vous dit, Ya ibn Adam, tafarragh li'ibadati. أملأ قلبك غنى وأملأ يديك رزقا يا ابن آدم لا تباعد مني أملأ قلبك فقرا وأملأ يديك شغلا. Allah il nous dit, ô fils d'Adam, vide-toi pour mon adoration. Je vais remplir ton cœur de richesse et tes mains de subsistance, de rizq. Il ne te laissera pas pauvre, tu auras tout ce que tu veux. Et ensuite Allah il dit, Ya ibn Adam, ô fils d'Adam, la tuba'id minni, ne t'éloigne pas de moi. C'est-à-dire ne t'éloigne pas de mon adoration. Amla'u qalbaka faqran wa amla'u yadayka shughlan, parce que si tu t'éloignes de moi, je vais remplir ton cœur de pauvreté, malgré que j'aurai rempli tes mains d'occupation. C'est-à-dire que tu vas tout faire pour être heureux, mais tu ne le seras jamais. Allah ne t'a pas mis fait dunya pour que tu t'y amuses et que tu y joues et que tu fasses n'importe quoi et que surtout tu le transgresses. Allah t'a créé pour l'adorer. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسِ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Utilise cette dunya pour mériter le paradis avec. Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, il dit, Inna Allah lam yakhluqkum fi ad-dunya litarkunu fiha, walakin ja'alakum fi ad-dunya litatlubu biha al-akhirah. Fa'athiru ma abqa ala ma afna, wa la taghurrannakum al-faniya 'an al-baqiya, fa inna ad-dunya munqati'a, wal masiru ila Allah.
Allah ne vous a pas mis fait dunya pour que vous y soyez des piliers, yani simplement que vous vous occupez d'être riche et célèbre, mais il vous a mis fait dunya pour que vous demandez le Jannah avec. Faites avancer toujours l'éternel sur l'éphémère, et que l'éphémère ne vous nuise pas votre éternel, yani votre éternelle vie. Et sachez que tous les chemins que tu prendras vont se couper, et que tout ce que tu fais, tu finiras par arriver vers Allah. Par conséquent, reste constant dans l'adoration que tu faisais pendant Ramadan. Continue à adorer Allah Azza wa Jal. Ne perds pas ton temps. Pire que ça, ne gâche pas ta vie dans la transgression. Et sache que ton bonheur se trouve dans l'adoration. Subhanakallahumma wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa ant. Astaghfiruka wa atubu ilayk.